kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Kunnafoni labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne seeru sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bidunya in na araba septembre kalo tile 12 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Hakilina fɔla min bɛ lahalayaw kan ni u ko a ma Arasibash a y'a yira kunungo dɔnnibaaw ɲininaw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ bɛnkan min tun bɛ fanga ɲini sira fɛ ale ni Sumayila Sise ni ɲɔgɔn cɛ ko o kun cɛra. K'u bɛ tɔn min sigi jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ale ka sigili kan jamana ɲɛmaya la. Septembre kalo tile 11 ani a tile 12 Enda Mali baaraɲɔgɔnya ani projet LIPAF o ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɔrɔmɔɲɔbɔ kɛra Union Européenne fɛ u ye tile 2 sigi ka baara u y'o kɛnɛ sigi. Kuluba u ka lahalaya kan n'o bɛ musolakaw o b'olu tɔgɔ fɔ u ka hakɛw o damakɛɲali. Musomanin min n'a sisan bɛ taa san 6 Baɲango la ni ale dusukun tun dilancogo man ɲi kosɛbɛ o kɔni o larawela ka dusukun dayɛlɛ ka a labɛn ntɛnɛndonya tɛmɛli ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ Mali kɔnɔ yan nɔ. Dɔnnibaaw la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra ko de fɔ sisan dani na hakilina fɔla min bɛ jamana lahalayaw kan n'u ka ma Arasibash dɔnnibaaw ɲininaw olu ɲɛkɔrɔ kunungo dɔnnibaaw ɲininaw ka dugutigi bulon na Maison de la Presse a y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan min tun bɛ ale ni Sumayila ni ɲɔgɔn cɛ politiki ko lahalaya la ko o kɔni ko o kun cɛra k'a bɛ tigɛ sigi jamana ɲɛma o ka sigili kan Ibrahim Boubacar Keita jamana ɲɛmaya la. Jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita septembre kalo tile 4 tɛmɛlen Cour suprême o ye ale ka masaya k'a sigi o bulon kɔnɔ a n'a a sigiyɔrɔ la. A ka ja hali n'o y'a sɔrɔ Ngwara Daba fanga ɲinitɔn olu kɔni ye jalaki tigɛ kɔni ta ka ɲɛsin kalafili ma k'a fɔ ko segiw kɔni lafara sariya sɔsɔli o siratigɛ fɛ ko mɔgɔw hakiliw sanna ko wa i ka dɔn k'a fɔ ko ndarakiliw donna sariyaw la mun bɛ kalata sariyaw a bɛ olu kofɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ngwara Daba fanga ɲinitɔnw ka kulu ɲɛma n'o ye Sumayila Sise ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ma jɛn ni jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita o sigili ye. Nka Arasibash ale ka kulu CDR o y'a jira k'a fɔ ko bɛnkan min tun bɛ olu ni Sumayila ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛnkan kɛra juin kalo tile 28 tɛmɛlen ya. N'o kɛra kalo kelen yanni jamana ɲɛmayasigi kalata tako fɔlɔ o ɲɛkɔrɔla na juillet kalo tile 29 ko u bɛ dan sigi a bɛnkan na ka segin ka na bila minan kɔnɔ i n'a fɔ olu bangera minan min kɔnɔ n'o ye jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ye ka kɛ o ye ka jamanadenw ka hakɛ ɲini u ye koba minnu ma kɛ jamana kɔnɔ k'u da don olu la. CDR Arasibash ka kulu a y'a jira fan wɛrɛ fɛ fɛnɛ k'a fɔ ko u sen tɛ bɔ sariya sira taamali la ni o bɛɛ ka dɔn k'a fɔ Sumayila ka laɲini ko fɔ k'a fɔ cour constitutionnelle u ma jɛni o ka hakɛ dili ye k'a fɔ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita k'o kɛra jamana ɲɛma ye k'u bɛ kiri sariya taama cour suprême ɲɛkɔrɔ ani cour de justice de la CEDEAO o fɛnɛ ɲɛkɔrɔ k'a fɔ u ma jɛni jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita o ka sigili ye. Septembre kalo tile 11 septembre kalo tile 12 Enda Mali baaraɲɔgɔnya ani projet LIPAF o ni ɲɔgɔn cɛ n'a tɔrɔmɔɲɔbɔ kɛra Union Européenne fɛ u ye baarabolo tile 2 ko la u ye o waleya n'a kɛra CNDIF o kɔnɔna na musow tɔgɔla so a bɛ bɛnkan ko fɔ bɛnkan min n'a bɛ kulu belebele sigili fɔ musolakaw olu tɔgɔla musolakaw ka hakɛw bɛ se ka makaran u ye cogo min na u y'a jira k'a fɔ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka réseau belebele k'o sigi sen kan réseau min n'a bɛna ɲɛsin musow ka hakɛ ɲinini ma plateforme o kɔnɔna na ka laɲiniw kɛ hakɛ olu sabatili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya bolo min bɛ n'u ka ma loi 2015 052 n'a bɛ musow ka hakɛ damakɛɲali a bɛ o kofɔ ka mairie cɛlakaw olu ta la yaasa musolakaw bɛ se ka jɔyɔrɔ fa fɛn min ye jamana o marali ani jamana i ka dɔn ka fɔ a furubacaw olu laraweli la. Musomanin min n'a si bɛ san 6 Baɲango la n'a dusukun tun ma dilan ka ɲa ni gɛlɛya tun b'a dusukun na
o kɔni o opéré la ka dusukun yɛrɛ dayɛlɛ ka opéré ka gɛlɛyaw k'olu basi ka bɔ yen o kɛra ntɛnɛndonya tɛmɛlen n'i y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ Mali kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ ni dusukunbana tun ye maa sɔrɔ fɔ n'i tun taara k'i larawe ka taa n'i ye an kɛrɛfɛ jamanaw la minnu ka kɛnɛya wasan bɛ kosɛbɛ yalima ka taa n'i ye nanzara jamanaw la n ko o gɛlɛyaw ko o bannen ye nin ye ni musolaka ye bogotigini an bɛ se k'a fɔ musomanin a si bɛ taa san 6 bɔɲɛnko la a tɔgɔ de ye Fanta Jara ale kɔni ye garijɛgɛ sɔrɔ ale dusukun o dayɛlɛla professeur Olivier Baron fɛ centre hospitalier universitaire Nantes Fransikaw fɛ a bɔra yen nɔ de ani Baba Ibrahim Jara n'o tun bɛ ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin a ma furakɛli o siratigɛ fɛ u ye dusukun in u y'a dayɛlɛ ka a furakɛ wa a ba yɛrɛ a y'a ka nisɔndiya a y'o dankɛnɛmaya dɛ Aminata Ba a ko nisɔndiya bɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ ne ka den ta ni san 6 a opéré la a ko ni i den bɛ taa opéré Faransi jamana kan nin n'a ɲɔgɔnnaw la den kelen de bɛ taa ba tɛ taa fa tɛ taa ko nka ko nin opération in a kɛra ale kɛrɛfɛ Bamakɔ yan bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni a ye Faransi dɔgɔtɔrɔw ani Mali dɔgɔtɔrɔw olu de farala ɲɔgɔn na ka nin opération in k'a kɛ a kɛra kulu ka yamaruya kɔnɔ n'o ye association Chaîne de l'Espoir ye n'o bɛ centre hospitalier Mère Enfant le Luxembourg o kɔnɔna na Bamakɔ yan u ko ni opération in kɛra yɔrɔ min na k'a bɛɛ i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ mansin labanw a b'olu gafololen ko fɔ ɲɔgɔn kan euro wari o $2 bɔɲanko o de dira André Festock fɛ ni nafolotigiba don Fanta Jara min filɛ n'ale dusukun opéré la ale kɔni den ta ni maa 2,500 ale bɛ ye olu cɛla minnu ni dusukunbana n'a gɛlɛya bɛ olu kan Mali kɔnɔ an bɛ don ni minɛ ko bi maa 50 bɔɲanko olu cɛla yanni décembre kalo cɛ olu de kan ka opéré yaasa gɛlɛyaw bɛ se ka basi ka bɔ u la cogo min na. Kariɲɔgɔnna o waliyara minnu ko u ka yɛrɛma hɔrɔnya ka d'u ma n'u bɛ ntilɛkan fɔ Cameroun ani wolomasiri tabaw Cameroun tɔgɔ la olu ni ɲɔgɔn cɛ kununko sɔgɔmada fɛ sigida la n'u ko ma ko Buyeya ale ye jamana tilebiyanfan ka taa woroduguyanfan fɛ ntilekan bɛ fɔ yɔrɔ min ale y'o faaba ye a kɛra sababu ye maa caman olu ndarakira Ghana jamanaden caman u bɛ sangabonda la ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin diɲɛ tɔnba ONU o secrétaire général kɔrɔ ma o waleya olu kɛra kunungo n'o ye Kofi Annan ye n'ale fatura Ghana jamanaden don a y'a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ farafinna ka lɔfoni a n'a ka yɛrɛsɔrɔ la wa u taara bonyamasegin kɛ ka taasibila kɛ a ka sukɛsu o de ɲɛkɔrɔ Akara o dugu kɔnɔna na nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasɛrijɛkulu maaw fɛ k'a lase aw balimakɛ Seydou Silla maraka faama fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na araba septembre kalo tile 12 san 2018 ni Ala m'an ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati kelen radio so kelen ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Banbara lamɛn a bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale ye cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni di extra ye n'an ko ma journal en ligne n'a ye malizoom.net n'a y'o kɔngɔ filɛ o la n'o ye ɲininikɛyɔrɔ ye Google ale sanfɛ aw na malizoom.net a kɔnɔfɛnw ye maraka faama ka journal Banbara ziiriw poyiw fo ka taa se a ka reportage tubabukanama n'a bamanankanama an n'a bɛɛ lajɛlen ye ani jataraw mun tɔrɔ ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin anw lamɛnli an kalanni an n'an filɛli ma aw ni ce aw k'an bɛ sini ni Ala sɔnna a ma. Maraka faama ka bi journal Banbara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.